Tɛnɛ marisi kalo tile 16 san 2026 DMS TV cɛnamuso aw ni ce aw ni ɲantuma a y'aw bisimila DMS TV sanfɛ foli an ta n'o b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw ka dun kibaru nin ye o wagati selen san'an ka da se an ka bi kunnafonibaw ma di ka olu da aw tulo kan a bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanni n'a carili ani k'aw hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la wale kɔfɛ bi kunnafoniba min b'an bolo ni ka olu da aw tulo kan o dɔ bɛ tali kɛ I n'a fɔ kabini wagati tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔna an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni y'a layidu ta cogo min ni o de ko camion citerne boli ale ni camion citerne apparenti fɛn fɛn yɛrɛ kɔni ni mana na to tajimafɛn donni ko na an ka Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko o denw yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen bɛ fara jamana ka peuple yɛrɛ kɔni kan I n'a fɔ an ka Mali autorités kun y'o layidu ta wagati tɛmɛnenw na cogo min ko layidu yɛrɛ kɔni bɔ a sira fɛ ka d'a kan juma tɛmɛnen marisi kalo tile 13 san 2026 cérémonie dɔ yɛrɛ kɔni kɛra an ka primature la cérémonie min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min ye an ka Mali premier ministre ni o ye général Abdoulaye Maïga ale bɛ camion citerne boli ale ni camion citerne apparenti minnu yɛrɛ kɔni ni tora tajimafɛn donni ko la olu denw yɛrɛ kɔni ka carte ale n'u ka compte bancaire yɛrɛ kɔni di u ma k'a yira denmisɛnnin na k'a fɔ k'u kɔni farala jamana ka peuple yɛrɛ kɔni kan o b'a yira k'a fɔ ko denmisɛnnin yɛrɛ kɔni fo k'u kɔrɔbaya yɛrɛ kɔni u ka musaka bɛɛ yɛrɛ kɔni bɛ an ka jamana yɛrɛ de kɔni ka charge la I n'a fɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni b'a kalama cogo min juma tɛmɛnen marisi kalo tile 13 san 2026 bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni b'a la ne ka aranjanw yɛrɛ kɔni station na an ka Bamako kɔnɔna ni o ye Mali faba ye o wale yɛrɛ kɔni kɔfɛ min ye an ka Mali centre de coordination et de gestion des crises ma ni o ye SECOGEC yɛrɛ kɔni olu bɛ bɔ ne ka communiqué kɛ communiqué min kɔnɔ na o b'a yira k'a fɔ k'olu yɛrɛ kɔni dabaliya banna olu kɛmɛ ne ka aranw yɛrɛ kɔni jɔli ye station na ni maaw yɛrɛ kɔni bɛ ka ŋunu kumaw fɔ k'a fɔ ko min ye tajimafɛn yɛrɛ kɔni ko bɛ ka dɛsɛ jamana kɔnɔna na SECOGEC maaw bɛ kan ka da gɛlɛma kɛ k'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na fɔ ko bi ko min ye tajimafɛn k'o bɛ jamana kɔnɔna na ko maa minnu yɛrɛ kɔni bɛ ka nin kuma nin yɛrɛ kɔni kolon ko ni bolo dara u kan ko sanction bɛ ta ne ka ɲɛsin olu ma min yɛrɛ kɔni ye gasoil yɛrɛ kɔni i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen kɔni b'a kalama cogo min o ko yɛrɛ kɔni kun ka gɛlɛn an ka Bamako kɔnɔna na dɔɔni ka sanga ni o ko yɛrɛ kɔni min ye an ka SECOGEC ma olu bɔra ne ka décision yɛrɛ kɔni ta juma tɛmɛnen marisi kalo tile 13 san 2026 décision min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na SECOGEC yɛrɛ kɔni b'a da an ka Mali mobile poids lourd ni gros porteurs yɛrɛ kɔni tulo kan k'a fɔ ko gasoil hakɛya dɔ yɛrɛ de kɔni bɛ yen nɔ o tɛ tɛmɛ o hakɛya yɛrɛ kɔni kan ko o hakɛya min bɛ di u ma yɛrɛ kɔni o bɛ di u ma tile 3 kuntagala yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na ni ko in bɛɛ kɛ kun de walasa min yɛrɛ kɔni ye gasoil yɛrɛ kɔni o kana na dɛsɛ jamana kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen ka se k'a sɔrɔ wa jamana ka baaraw yɛrɛ kɔni ka continuer min an ka Mali ministre de l'administration territoriale kura yɛrɛ kɔni ni o ye général de brigade Issa Ousmane Coulibaly yɛrɛ kɔni ye i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen kɔni b'a kalama cogo min yɛrɛ kɔni suguni kura yɛrɛ kɔni o jenna ka sanga ni o jenni ko yɛrɛ kɔni min ministre de l'administration territoriale yɛrɛ kɔni ale wulila ni k'i sen fa ka taa nin yɔrɔ kofɔli in na min yɛrɛ kɔni ministre de l'administration territoriale ale talen min kɛra nin yɔrɔ kofɔli in yɛrɛ kɔni na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi plan min yɛrɛ kɔni bɛ an ka Mali gouvernement maaw yɛrɛ kɔni bolo suguni kura jɔli ko yɛrɛ kɔni na a b'o da suguni kura maaw yɛrɛ kɔni tulo kan ka hakilisi kuma fɔ nin ma nin ye ka yir'u la k'a fɔ ko a plan foyi yɛrɛ kɔni tɛ gouvernement maaw kɔnɔna na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'a fɔ k'u bɛna sugu kura in yɛrɛ kɔni feerekɛla wɛrɛw yɛrɛ kɔni ma ko yɛrɛ kɔni kuma t'a la wale min kɛra hakilisigi ko ba yɛrɛ kɔni feerekɛla ninnu bolo min ye Wall Street Journal maaw yɛrɛ kɔni ni ne ye kunnafoni di so ye États-Unis jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na olu bɔra ne ka laseli kɛ juma tɛmɛnen marisi kalo tile 13 san 2026 k'a yira k'a fɔ k'olu ye kunnafoniya yɛrɛ kɔni sɔrɔ ne ka bɔ États-Unis source 2 yɛrɛ kɔni yɔrɔ la ni États-Unis source 2 min kɔni y'a yira olu la k'a fɔ komi yɛrɛ kɔni Iran ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw yɛrɛ kɔni k'olu ye farabu kɛ ne ka ɲɛsin États-Unis ka avion ravitailleur caman yɛrɛ kɔni ma Arabie Saoudite jamana kɔnɔna na Wall Street Journal maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko Iran ka nin farabu min kɛra ne ka ɲɛsin nin yɔrɔ kofɔli ma k'a ma to kɔlɔlɔ ta ka d'a kan ko farabu in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'u sera ka tiɲɛni yɛrɛ kɔni don États-Unis ka avion ravitailleur 5 yɛrɛ kɔnɔna na minnu kun jɔlen yɛrɛ kɔni kun don États-Unis ka base militaire dɔ yɛrɛ kɔnɔna na Arabie Saoudite jamana kɔnɔna na ni kunnafoniba de bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bidon kibaru kɔnɔna na I n'a fɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni b'a kalama cogo wagati tɛmɛnenw na min ye an ka Mali autorité maaw ye olu kɔni ye layidu yɛrɛ kɔni ta camion citerne bolilaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu yɛrɛ kɔni fatura jamana ka tajimafɛn donni ko hukumu yɛrɛ kɔni na an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni ye layidu ta nin maa kofɔli nin ye k'a fɔ ko ni o maa ninnu yɛrɛ kɔni fatura jamana yɛrɛ kɔni ka tajimafɛn donni ko hukumu yɛrɛ kɔni na k'u denw yɛrɛ kɔni bɛ fara jamana ka peuple national yɛrɛ kɔni kan ko wa i n'a fɔ an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni ye layidu yɛrɛ kɔni ta cogo min na ko don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na min ye camion
camion-citerne ni bololaw yɛrɛ kɔni minnu fatura jamana ka tajimafɛn donniko la ni olu de y'a yirala k'a fɔ ko kɔni bɛnna denmisɛnnin 31 yɛrɛ kɔni ma ko ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni immatriculé la i n'a fɔ jamana ka pipiliw yɛrɛ kɔni ko juma tɛmɛnen marisi kalo tile 13 san 2026 cérémonie dɔ yɛrɛ kɔni kɛra an ka primature yɛrɛ kɔni na cérémonie min yɛrɛ kɔni senfɛ min ye ni denmisɛnnin 31 ni yɛrɛ kɔni olu ka carte an'u ka compte bancaire yɛrɛ kɔni dira o ma primature yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko ni cérémonie min yɛrɛ kɔni kɛra primature yɛrɛ kɔni na cérémonie kɛyɔrɔ in na min ye an ka premier ministre ni o ye général Abdoulaye Mayiga ale tun bɛ yen kɛnɛyako ministre ni o ye médecin colonel Assane Badialo Touré o fɛnɛ tun bɛ yen ministre du travail de la fonction publique ni o ye Fasim Kulibali ale tun bɛ yen fo ka taa se an ka Mali ministre des transports yɛrɛ kɔni ma ni o ye madame Danbele Madina Sissoco yɛrɛ kɔni a kɔni yirala k'a fɔ ko an ka ni jamana maaba ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de kɔni tun bɛ nin cérémonie kɛyɔrɔ in na cérémonie kɛyɔrɔ min yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ kɔni camion-citerne bololaw ka denmisɛnnin 31 ni yɛrɛ kɔni min yɛrɛ kɔni olu ka carte an'u ka compte bancaire o kɔni dir'u ma ko kɔrɔlen min yɛrɛ kɔni jamana ka pipiliw yɛrɛ kɔni olu bɛ immatriculé ni ka u ka carte n'u ka compte bancaire yɛrɛ kɔni d'u ma octobre kalo de kɔnɔna na wa o bɛ kɛ wagati min na o cérémonie yɛrɛ kɔni ɲɛmɔgɔya bɛ di furancɛ fanga ɲɛmaa de ma ni o ye son excellence le général d'armée Assimi Goïta ko kɔrɔlen a bɛ kɛ ten yɛrɛ de kɔni ko nka ni zen ta yɛrɛ kɔni an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni u ma sɔn ka kɛ ten u ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ni ka camion-citerne bolola nin yɛrɛ kɔni denw yɛrɛ kɔni ka immatriculation kɛ teliya la cogo min État yɛrɛ kɔni bɛ se ka nin denmisɛnnin ninnu ta en charge min yɛrɛ kɔni an ka Mali kɛnɛyako ministre ni o ye médecin colonel Assane Badialo Touré yɛrɛ kɔni ale bɛ kuma ni ka ɲɛsin nin denmisɛnnin ma yan a yira denmisɛnnin yɛrɛ kɔni na k'a fɔ k'a bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko denmisɛnnin ninnu k'a bila u kunna k'a fɔ k'u kelen tɛ bilen ko jamana yɛrɛ kɔni kelen ni ka denmisɛnnin yɛrɛ kɔni fara a ka pipile national yɛrɛ kɔni kan ko u kɛlen ko b'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni an ka État ye o kɔni bɛ layidu ta ka denmisɛnnin ninnu dɛmɛ k'u ka hakɛw lakana ale ni u ka kalanko ka kɛ kɛnɛyako ka sabati cogo min denmisɛnnin yɛrɛ kɔni ka siniɲɛsigi yɛrɛ kɔni bɛ se ka dilan cogo min hɛrɛ ale ni damu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko denmisɛnnin k'a dɔn k'a fɔ k'u kelen yɛrɛ kɔni tɛ k'u faralen min filɛ nin ye pipile national yɛrɛ kɔni kan min ye État yɛrɛ kɔni ale bɛ layidu ta k'a bɛ nin fɛnba ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ denmisɛnnin ninnu ye colonel Assane Badialo Touré ka kuma yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a bɛ sinsin a kan ko min yɛrɛ kɔni ye denmisɛnninw lakodɔnni i n'a fɔ ko pipile national yɛrɛ kɔni k'o tɛ action sociale dɔrɔn ye ko fɛn yɛrɛ kɔni bɛ i n'a fɔ État yɛrɛ kɔni bɛ ka investir a ka jamana siniɲɛsigi yɛrɛ de kɔnɔna ko den kelen kelenna bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni mana na lakana État fɛ ka kalan k'a dɛmɛ a ka diɲɛlatigɛ yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko État kɔni mana na o kɛ bi ko siniɲɛsigi yɛrɛ kɔni na o den yɛrɛ kɔni bɛ taa kɛ jamana kɔnɔden ɲuman ye min bɛ kɛ sababu ye ni k'a ka jamana ɲɛtaga yɛrɛ kɔni sabati min yɛrɛ kɔni an ka premier ministre ni o ye général Abdoulaye Mayiga ale fana bɛ kuma ni ka ɲɛsin denmisɛnnin ma a kɔni y'a yira k'a fɔ k'olu bɛ ka nin ko min yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin denmisɛnnin yɛrɛ kɔni ma o ye jamana yɛrɛ kɔni ka wale ɲuman dɔ de kɛlen ni ka ɲɛsin camion-citerne chauffeur yɛrɛ kɔni ma minnu sɔrɔ k'u ɲɛ di faso yɛrɛ kɔni ka tajimafɛn ko la wa a bɛ sinsin a kan kabini wagati min na i n'a fɔ ko bi k'an ka jamana gouvernement yɛrɛ kɔni y'a décidé yɛrɛ kɔni ni ka kɛ nin denmisɛnnin yɛrɛ kɔni ka denbaya ye ni o denmisɛnnin yɛrɛ kɔni fa yɛrɛ kɔni sara faso yɛrɛ kɔni baara yɛrɛ kɔni kɔnɔna na général Abdoulaye Mayiga ka kuma kɔnɔna na a bɛ tila ka hakilinaji kɛ ko min an ka Mali furancɛ fanga ɲɛmaa ye ni o ye son excellence le général d'armée Assimi Goïta ko min yɛrɛ kɔni ye jamana ka pipiliw yɛrɛ kɔni lakanani ye k'o ye furancɛ fanga ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ka priorité de ye ko n'olu yɛrɛ kɔni bɛ ka denmisɛnnin lajɛ olu ɲɛ bɛ jamana in siniɲɛsigiw de la ko wa denmisɛnnin yɛrɛ kɔni y'a yira u la k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni camion-citerne bolola ale ni camion-citerne apprentiw yɛrɛ kɔni k'olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de kɔni sɔnna ni ka u ni yɛrɛ kɔni di k'u jeli bɔ walasa min yɛrɛ kɔni ye jamana ka tajimafɛn o ka se ka ladon ko wa ko min yɛrɛ kɔni ye jamana ye k'a tɛ ɲina u ko nin yɛrɛ kɔni kɔ ko yɛrɛ de kɔni na min ye État ale bɛ layidu yɛrɛ kɔni ta ka denmisɛnnin ninnu dɛmɛ kosɛbɛ u ka ɲɛnɛmaya yɛrɛ kɔni kɔnɔna na wala k'o kɛ wale ɲuman dɔ ye ni ka ɲɛsin u faw yɛrɛ kɔni ka sacrifice ma nin wale min yɛrɛ kɔni kɛra an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni fɛ o fora kosɛbɛ an ka Mali jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni fɛ ka da kan min yɛrɛ kɔni an ka Mali autorité kabini wagati tɛmɛnenw na olu ye layidu ta camion-citerne bololaw yɛrɛ kɔni k'u ka taa jamana ka tajimafɛn yɛrɛ kɔni nɔfɛ ko ni maa o maa yɛrɛ kɔni ne tora jamana ka tajimafɛn donni ko yɛrɛ kɔnɔna k'o tigi k'a dɔn k'a fɔ ko den yɛrɛ kɔni bɛ bila État yɛrɛ kɔni ka mara yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna min ye camion-citerne bololaw olu fɛnɛ sɔnna ni ka tajimafɛn yɛrɛ kɔni ta ka na jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ka da kan u hakili sigira n'a fɔra ko jamana yɛrɛ kɔni o layidu yɛrɛ kɔni tɛmɛ o kɛra nisɔndiya ko bɛɛ Mali jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen bolo communiqué la min carila juma tɛmɛnen marisi kalo tile 13 san 2026 min yɛrɛ kɔni an ka Mali centre de coordination et de gestion des crises ni o ye Segojec maaw yɛrɛ kɔnɔ olu bɛ bɔ communiqué kɔnɔna na ni ka yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'olu dawaleya bannen don kosɛbɛ ka da kan k'olu y'a jateminɛ k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye bolimafɛntigiw ye k'olu bɛ ka caya kosɛbɛ station yɛrɛ kɔnɔna na ko olu dun balilen kɔni ni ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni kelen k'u boli ka taa station yɛrɛ kɔnɔna essence taw yɛrɛ kɔnɔna ko olu yɛrɛ kɔni dabaliya ban ko nka olu nana
bɔ a kalama k'a fɔ k'a ŋunuŋunu kumaw yɛrɛ de kɔni kun bɛ sen na jamana kɔnɔna na k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye essence ye ko nana dɛsɛ ko hukumu yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na ko maa caman filɛ ni ka boli ka taa station na walasa ka se ka taa essence caman yɛrɛ kɔni ta ko min yɛrɛ kɔni olu seko jɛ kumaw yɛrɛ kɔni u bɛ bɔ ni k'a galontigɛ k'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye tajimafɛn ko dɛsɛlen tɛ Mali jamana kɔnɔna na k'olu bɛ hakilisigi kuma fɔ Mali jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen k'a yira na k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye jamana ka tajimafɛn donni ko ye k'o garantilen don ko fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw yɛrɛ kɔni taara an ka Mali gouvernement maaw yɛrɛ kɔni fɛ walasa min ye jamana ka tajimafɛnw ka se ka don sanga ani wagati a kana na jɔ wagati si la ko min yɛrɛ kɔni ye tajimafɛn mara yɔrɔ yɛrɛ kɔni ko caman bɛ yen nɔ fɛnɛ ko raison kɛrɛnkɛrɛnnen foyi yɛrɛ kɔni tɛ yen nɔ min b'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye tajimafɛn ko nana dɛsɛ jamana kɔnɔna na ka d'a ka tajimafɛnw yɛrɛ kɔni maralen bɛ olu bolo o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna min ye seko jɛ kumaw yɛrɛ kɔni bɛ wuli mada kɛ ni ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma k'an ka to basigi yɛrɛ kɔni kɔnɔna na an kana n'an ja wuli ka d'a kan ko jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna ni bɛɛ yɛrɛ kɔni panikira o bɛ kɛ sababu ye ni ka na ni embouteillage fu yɛrɛ kɔni ye wa min yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye lakanabaliya yɛrɛ kɔni o bɛ na station yɛrɛ kɔni kɔnɔna na wa o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna min ye seko jɛ kumaw yɛrɛ kɔni o bɛ kan ka taa gɛlɛmanba kɛ ni ka ɲɛsin maaw ma minnu yɛrɛ kɔni bɛ ka ni ŋunuŋunu kuma ninnu yɛrɛ kɔni kolonkolon k'a fɔ ko min ye tajimafɛn k'o dɛsɛlen don ko maa minnu yɛrɛ kɔni bɛ ka bɔ ni ka ŋunuŋunu kumaw fɔ k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye tajimafɛn k'o bɛna dɛsɛ jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko maaw ni yɛrɛ kɔni k'a dɔn k'a fɔ ko ni bolo dara u ka ko sanction bɛ ta ni ka ɲɛsin u ma ko opérateur walima jamana kɔnɔden fɛn fɛn yɛrɛ kɔni mana na jagoya tajimafɛn dɛsɛ yɛrɛ kɔni kɛlen jamana kɔnɔna na n'a banni ye k'a ka tajimafɛn yɛrɛ kɔni feere walima ni maa o maa yɛrɛ kɔni nan'i tulo ja ka na tajimafɛn yɛrɛ kɔni sɔngɔ yɛlɛ k'i o maa kofɔlen ni yɛrɛ kɔni k'a dɔn k'a fɔ ko ni bolo dara u kan ko min yɛrɛ kɔni ye sanction gɛlɛnmanw ye ko bɛ ta ni ka ɲɛsin u ma min yɛrɛ kɔni ye seko jɛ kumaw ye o bɛ sinsin a ka ko kura ye ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali gouvernement ma o k'olu cɛsirilen don ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ min yɛrɛ kɔni an ka jamana ka tajimafɛn ko yɛrɛ kɔni basigi ka to o kɔnɔna na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi wali de kɔni an b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye tajimafɛn ko gɛlɛya ko foyi yɛrɛ kɔni tɛ an ka Bamakɔ kɔnɔna na i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni b'a kalama cogo min yɛrɛ kɔni an ka jamana yɛrɛ kɔni ka tajimafɛn ko yɛrɛ kɔni min yɛrɛ kɔni tension o b'o ko la ka sanga ni o ko in ye min an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni olu ye décision ta k'u bɛna na mesure de régulation dɔw yɛrɛ kɔni ta walasa tajimafɛn min yɛrɛ kɔni bɛ jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ka se ka olu yɛrɛ kɔni lakana ale ni ka fɛɛrɛ latigɛ jamana yɛrɛ kɔni ka baara yɛrɛ kɔni ka se ka continuer communiqué la min carila juma tɛmɛnen mars kalo tile 13 san 2026 min an ka Mali centre de coordination et de gestion des crises ma ni o ye seko jɛ ale kɔni bɛ bɔ ni ka laseli yɛrɛ kɔni kɛ ko walasa min yɛrɛ kɔni ye mobili belebeleba poids lourd ni gros porteur ni yɛrɛ kɔni ko walasa olu bɛɛ lajɛlen ka se ka gasoil yɛrɛ kɔni sɔrɔ ko min ye an ka Mali autorité ye décision dɔ yɛrɛ kɔni ta o ko hukumu na ni décision min yɛrɛ kɔni talen filɛ nin seko jɛ kumaw yɛrɛ kɔni fɛ o bɛ kɛ wagati dɔ la o y'a sɔrɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min an ka Mali autorité olu bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ walasa min yɛrɛ kɔni ye gasoil tilali ko yɛrɛ kɔni o ka kɛ tilennenya kɔnɔna na wa mobilitigi bɛɛ lajɛlen ka se ka dɔ sɔrɔ walasa min yɛrɛ kɔni ye jamana ka feere ni sanniko baaraw ye o ka se ka continuer jamana kɔnɔna na communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min ye seko jɛ kumaw yɛrɛ kɔni o bɛ laseli yɛrɛ kɔni kɛ ko min yɛrɛ kɔni ye camion gros porteur ni poids lourd ni yɛrɛ kɔni k'a yiralen don k'a fɔ k'olu bɛ se ka gasoil yɛrɛ kɔni ta ni k'a da litiri 600 yɛrɛ de kɔnɔ ko wa ni gasoil litiri 600 min bɛ kɛ ni maa yɛrɛ kɔni kunna a bɛ kɛ u kunna o bɛ tile 3 baara yɛrɛ de kɔni kɛ n'a ye seko jɛ kumaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔ fɔla k'u ye nin mesure yɛrɛ kɔni ta ni ka ɲɛsin camion poids lourd ale ni gros porteur dɔrɔn yɛrɛ de kɔni ma minnu bɛ don ni jamana ka feerefɛnw yɛrɛ kɔni ye autorité yɛrɛ kɔni ka kɔrɔ fɔla k'olu yɛrɛ kɔni bolo filɛ ni ka décision ta ni o de ko camion gros porteur ni poids lourd ni yɛrɛ kɔni k'u tɛ tɛmɛ gasoil litiri 600 yɛrɛ kɔni kan k'o kɛ kun de ye walasa gasoil min yɛrɛ kɔni bɛ jamana kɔnɔ na u ka tila tilacogo ɲuman na wale min bɛ kɛ sababu yɛrɛ kɔni ni jamana ka feere ni sanniko baaraw yɛrɛ kɔni bɛ continuer jamana kɔnɔna na ko walasa nin décision min yɛrɛ kɔni talen filɛ ni an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni fɛ ni o de ko camion gros porteur ni poids lourd yɛrɛ kɔni tɛ tɛmɛ tajimafɛn litiri 600 yɛrɛ kɔni ka tile 3 kuntagala yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko walasa ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ décision yɛrɛ kɔni ka se ka labato min yɛrɛ kɔni autorité ye décision yɛrɛ kɔni ta ko ka application dɔ yɛrɛ kɔni sigi ni o application kofɔlen yɛrɛ kɔni sigira sen kan an ka direction générale du commerce de la concurrence et de la consommation maaw yɛrɛ de kɔni fɛ ko ni application min yɛrɛ kɔni nana sigi o bɛna kɛ sababu yɛrɛ kɔni min yɛrɛ kɔni ye station service ale ni camion bolila nin yɛrɛ kɔni ye tajimafɛn minnu yɛrɛ kɔni hakɛya bɛ kɛ u kunna o kɔni bɛ dɔn wa a kɛra u ko kan ka tile hakɛya min kɛ ni a ye o fɛnɛ bɛ dɔn wale min yɛrɛ kɔni bɛ kɛ sababu ye ni mansi yɛrɛ kɔni tɛna i jɔ station na ka gasoil yɛrɛ kɔni ta kuma bɛɛ ka sɔrɔ a kɛli i ka tile 3 ma dafa fɔlɔ min ye seko jɛ kuma o b'a perepere latigɛ ka communiqué in kɔnɔna na k'a yira k'a fɔ k'olu dɔrɔn yɛrɛ kɔni ma nin décision yɛrɛ kɔni ta ko ɲani olu ka nin décision yɛrɛ kɔni ta o y'a sɔrɔ olu ye kumaɲɔgɔnya tɛmɛ u ni an ka jamana opérateur pétrolier yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la o kumaɲɔgɔnya yɛrɛ de kɔni kɔfɛ u bɛnna kan ni ka nin décision kura yɛrɛ kɔni ta jamana kɔnɔna na ko alamisa tɛmɛnen mars kalo tile 12 san 2026 min yɛrɛ kɔni an ka Mali feere ni
sani ko ministre ni o ye Musa Alassane Jalo ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni tɛmɛna ale ni an ka opérateur pétrolier ni ɲɔgɔn cɛla la o ɲɔgɔn ye yɛrɛ de kɔni senfɛ min yɛrɛ kɔni opérateur pétrolier ni feere ni sani ko ministre o jɛra ɲɔgɔn fɛ ni ka décision kura in ta o ɲɔgɔn ye min yɛrɛ kɔni tɛmɛna feere ni sani ko ministre ni opérateur pétrolier yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛla o ɲɔgɔn ye kɛra sababu ye ni an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi jamana yɛrɛ kɔni ka tajimafɛn ko bɛ lahalaya min na u ye o dɔn ale ni u ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw yɛrɛ kɔni latigɛ walasa min yɛrɛ kɔni gasoil ko ye o tɔ kana na juguya jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni an ka Mali autorité ma u bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin camion gros porteur ale ni poids lourd yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen ma ko ni wagati gɛlɛn yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a ka kan u b'u ka jamana kɔnɔden ɲuman yɛrɛ kɔni labaara walasa ka se ka faamuyali yɛrɛ kɔni sɔrɔ o kɔni kana na tɛmɛ gasoil yɛrɛ kɔni litiri 100 ka tile 3 kuntagala kɔnɔna na k'an ka Mali autorité b'a ɲini ninnu fɛ u ka olu fɛnɛ dɛmɛ ni baara yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko wa ko in yɛrɛ kɔni wagati kunkurunin ko dɔrɔn de k'ala tɛna mɛna mɛn yɛrɛ kɔni min yɛrɛ kɔni gasoil ko ye basigi yɛrɛ kɔnɔna na don o la n'o yɛrɛ kɔni kɛra hakɛ o hakɛ ka di u bɛ se k'o ta tile yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko don o don min yɛrɛ kɔni an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni olu bɛ taa ni ka segin yɛrɛ kɔnɔna na walasa suguni kura jenini ko in yɛrɛ kɔnɔna cɛnni yɛrɛ kɔni donna maa minnu kunna ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka dɛmɛ yɛrɛ kɔni don o maa ninnu yɛrɛ kɔni o ka nin gɛlɛya in kɔnɔna na ale ni ka fɛɛrɛ latigɛ min ye suguni kura baara in yɛrɛ kɔni k'o ko teliya i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni b'a kalama cogo février kalo tile 15 tɛmɛnen ni ka dugu jɛ février kalo tile 16 la san 2026 min yɛrɛ kɔni ye tasuma mɛnɛba dogo kɛra suguni kura yɛrɛ kɔni na tasuma mɛnɛ min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni ka tiɲɛniba yɛrɛ de kɔni don suguni kura feerekɛla caman yɛrɛ kɔni kunna suguni kura jenini ko in yɛrɛ de kɔni kɔfɛ min an ka Mali ministre de l'administration territoriale kura yɛrɛ kɔni ni o ye général de brigade Issa Ousmane Coulibaly ale wulila ni ka taa suguni kura yɛrɛ kɔni na walasa ka se ka taa i ɲɛ da nin yɔrɔ in yɛrɛ kɔni kan min yɛrɛ kɔni ye général de brigade Issa Ousmane Coulibaly ale ka nin tagali sen fɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni kɛmɛ ni ka fɛɛrɛ minnu yɛrɛ kɔni sigi sen kan walasa maa minnu yɛrɛ kɔni kun bɛ feere yɛrɛ kɔni kɛ suguni kura la ni cɛnni donna olu kun suguni kura jenini ko in na ka se ka olu bila u ka hakɛw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni ministre de l'administration territoriale a bɛ o fɛɛrɛ nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni la feerekɛla ninnu kɔnɔ ka a ka visite in sen fɛ ko général de brigade Issa Ousmane Coulibaly ka laseli yɛrɛ de kɔni kɔfɛ min yɛrɛ kɔni ye feerekɛla caman ye minnu yɛrɛ kɔni kun bɛ suguni kura yɛrɛ kɔnɔna na olu caman yɛrɛ kɔni hakili sigira i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen kɔni b'a kalama cogo wagati laban yɛrɛ kɔni na wulikajɔ caman yɛrɛ kɔni kɛra wulikajɔ min yɛrɛ kɔni na feerekɛla nin yɛrɛ kɔni kun bɛ ka yira k'a fɔ ko u y'a mɛn k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni suguni kura ye ko bɛna na feere yɛrɛ kɔni o ko hukumu yɛrɛ de kɔni na maa min bɔra ne ka wulikajɔba kɛ k'a yira k'a fɔ ko suguni kura yɛrɛ kɔni tɛna na feere an ka Mali ministre de l'administration territoriale ka tagali yɛrɛ kɔni senfɛ a bɛ hakili sigi kuma fɔ ni maa yɛrɛ kɔni k'a fɔ k'an ŋaniya tɛ an ka Mali autorité kɔnɔna na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'a fɔ k'u nana suguni kura yɛrɛ kɔni fɛ k'u bɛ fɛ ka suguni kura yɛrɛ kɔni jɔ ne k'a yɛlɛma k'a kɛ sugu cɛɲumanba ye ale ni sugu dilanni ko ɲuman yɛrɛ kɔni ministre de l'administration territoriale yɛrɛ kɔni ka kɔrɔ fɔ la ko min yɛrɛ kɔni premier ministre ni o ye général Abdoulaye Mayiga ye k'o ye instruction yɛrɛ kɔni di olu ma réunion dɔ yɛrɛ kɔni senfɛ réunion min yɛrɛ kɔni senfɛ département caman de farala ɲɔgɔn kan k'u ye o réunion min yɛrɛ kɔni kɛ o kun kɛ kun de ye walasa o département maa ni premier ministre u ka se ka hakilina jagabɔ kɛ u bɛ se ka min yɛrɛ kɔni bila sen kan suguni kura ko hukumu yɛrɛ kɔni na ko min yɛrɛ kɔni ye premier ministre ko ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni senfɛ a y'a da olu tulo kan k'a fɔ k'a bɛ fɛ min yɛrɛ kɔni ye suguni kura o ka yɛlɛma ka kɛ sugu cɛɲuman ye ko o ko hukumu yɛrɛ de kɔni na u bɛ fɛ ka fɛɛrɛ yɛrɛ de kɔni latigɛ ne ka suguni kura yɛrɛ kɔni dilan cogo ɲuman yɛrɛ kɔni na ne k'a kɛ sugu organiseli ye ko a kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni ye an ka état ye ko bɛ fɛ ka fɛɛrɛ latigɛ mairie yɛrɛ kɔni sira fɛ ka moyens yɛrɛ kɔni sɔrɔ ni ka sugu yɛrɛ kɔni dilan k'a kɛ sugu kura yɛrɛ kɔni cogo min feerekɛlaw bɛ sigi ko kura ne ka n'u ka feere kɛ ni yɔrɔ kofɔlen in na k'olu bɛ fɛ ka sugu kura dilanni ko min yɛrɛ kɔni kɛ k'o dilanni ko yɛrɛ kɔni na olu ka hakilina yɛrɛ kɔni tɛ maa minnu kun bɛ suguni kura la ka kɔrɔ k'olu gɛn ko sugu yɛrɛ kɔni na dilanni ka kɛ sugu suguya caman yɛrɛ de kɔni ye yɔrɔ min yɛrɛ kɔni na feerekɛla caman bɛ se ka t'i ka feere yɛrɛ kɔni kɛ yen nɔ o ko hukumu yɛrɛ de kɔni na min yɛrɛ kɔni ministre de l'administration territoriale a bɛ welemada kɛ ne ka ɲɛsin feerekɛla nin yɛrɛ kɔni ma ko mesure minnu yɛrɛ kɔni sigi bɛ suguni kura ko kan an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'a b'a laɲini maa min fɛ u ka mesure nin yɛrɛ kɔni labato a ka kɔrɔ fɔ la k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'an ka Mali autorité ka cɛsiri baara yɛrɛ kɔni jamana kɔnɔdenw ka lakana ko jamana kɔnɔdenw ka lakana yɛrɛ de kɔni bɛ autorité ka baara bɛ sanfɛ ko bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni b'a dɔn min yɛrɛ kɔni nana ni suguni kura jenini ko ye ka d'a kan ko dɔwɛrɛ yɛrɛ kɔni tɛ u ye kuranfili minnu yɛrɛ kɔni baratu ɲɔgɔn na yɔrɔ in na ko yɛrɛ de kɔni nana tasuma mɛnɛ ye ko wa bɛɛ lajɛlen b'a kalama ka ban ko yɛrɛ de kɔni a laɲininen don feerekɛla kɔrɔ ninnu yɛrɛ kɔni fɛ u k'u majalen to ka bɔ sugu in yɛrɛ kɔni na k'an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni bɛ baara la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ka wariw yɛrɛ kɔni ɲini walasa ka se ka suguni kura yɛrɛ kɔni jɔ cogo ɲuman yɛrɛ kɔni na k'olu ka laɲini tɛ ka suguni kura feere walima maa fɔlɔ minnu yɛrɛ kɔni kun bɛ feere la yɔrɔ kofɔlen in na ka olu gɛn ko sugu in yɛrɛ kɔni mana na jɔ feerekɛla suguya bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ se ka t'i ka feere kɛ yɔrɔ in yɛrɛ kɔni na sisan an bɛ tɛmɛ n'an ka jamana kɔfɛ kibaruyaw o kɔnɔna na an bɛ taa États-Unis jamana kɔnɔna na
Juma tɛmɛnen marisi kalo tile 13 san 2026 min yɛrɛ kɔni Wall Street Journal maaw yɛrɛ kɔni ni ne ye kunnafoni di so ye États-Unis jamana yɛrɛ kɔnɔ na olu maaw yɛrɛ kɔni bɔra ne ka laseli kɛ k'a yira k'a fɔ ko don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na ko attaque kɛra ne ka ɲɛsin États-Unis ka avion de ravitaillement 5 yɛrɛ kɔni kan ko ka sɔrɔ o avion yɛrɛ kɔni kun jɔlen don base aérienne Prince Sultan ni o yɛrɛ kɔni bɛ Arabie Saoudite jamana de kɔnɔna na ni Wall Street Journal maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ ko le kunnafoni yɛrɛ kɔni sɔrɔ ne ka bɔ États-Unis ka sunsu fila de yɔrɔ la n'olu y'a yira k'a fɔ ko attaque kɛra ne ka ɲɛsin États-Unis ka ni avion ravitailleur 5 min yɛrɛ kɔni na ko avion ravitailleur 5 min yɛrɛ kɔni tiɲɛna dɔrɔn de ko ɲɛtɛ ko u ko yɛrɛ kɔni ma ban ko an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko baaraw yɛrɛ kɔni bɛ sen na walasa min yɛrɛ kɔni ni avion ravitailleur 5 min yɛrɛ kɔni ka se ka olu dilan teliya la cogo min u bɛ se ka baara yɛrɛ kɔni kɛ ko attaque min kɛra ne ka ɲɛsin ni avion yɛrɛ kɔni ma k'an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi laseli yɛrɛ kɔni ma kɛ k'a fɔ ko maa bɔnɛna ani n'a ko la wa laseli ma kɛ k'a fɔ ko maa juguina fɛnɛ wa Wall Street Journal maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko olu ka source nin yɛrɛ kɔni y'a yir'u la k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni Iran k'ale de ye missile yɛrɛ kɔni fili ka taa base aérienne Prince Sultan yɛrɛ kɔni yɔrɔ la ni nin yɛrɛ kofɔlen bɛ Arabie Saoudite jamana kɔnɔna na ko Iran ye o baara in yɛrɛ kɔni kɛ tile laban tɛmɛnen nin yɛrɛ kɔni na ko wa a ka o missile fili yɛrɛ de kɔni senfɛ États-Unis ka ni avion kofɔlen nin yɛrɛ kɔni yɔrɔ dɔw tiɲɛna ko ɲani laseli yɛrɛ kɔni ka kɛ k'a fɔ ko États-Unis yɛrɛ kɔni ka avion dɔw yɛrɛ kɔni attaquera Arabie Saoudite ko ɲani o laseli ka kɛ o y'a sɔrɔ marisi kalo tile 12 tɛmɛnen san 2026 États-Unis ka avion ravitailleur 2 yɛrɛ kɔni karila ɲɔgɔn na sanfɛla yɛrɛ kɔni na wali min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni avion kelen yɛrɛ kɔni ko yɛrɛ kɔni banna pewu wa min yɛrɛ kɔni États-Unis kama olu bɔra ni ka tiɲɛtigiya k'a fɔ ko avion 2 minnu yɛrɛ kɔni karila ɲɔgɔn na ko kelen yɛrɛ de kɔni binna ni ko yɛrɛ kɔni ban pewu ko o avion yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko maa 6 de tun b'a kɔnɔna na ko wa maa 6 ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni sara avion in ka binni yɛrɛ kɔni senfɛ ko nka ko avion tɔ kelen ko basi foyi yɛrɛ kɔni ma o sɔrɔ k'o joginna dɔɔni a kɔni yirala k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko kabini États-Unis Iran ka ni kɛlɛ in yɛrɛ kɔni daminɛna ko États-Unis ka avion ravitailleur 7 yɛrɛ de kɔni tiɲɛna an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni ye base aérienne Prince Sultan yɛrɛ kɔni ni yɛrɛ kofɔlen bɛ Arabie Saoudite camancɛ yan fanfɛla de la a kɔni yirala k'a fɔ ko base belebeleba min yɛrɛ kɔni bɛ États-Unis bolo jamana wɛrɛw kɔnɔna na ko ale yɛrɛ kɔni bɛ jate o belebelebaw fɛ ko min yɛrɛ kɔni ye Iran bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ale bɛ ka fɛɛrɛ yɛrɛ kɔni latigɛ ne ka caman yɛrɛ de kɔni bɔ États-Unis ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw yɛrɛ kɔni capacité la o yɛrɛ de kɔni na a bɛ ka fɛɛrɛ latigɛ sanga ani wagati ne ka to ka missile yɛrɛ kɔni fili ka taa États-Unis yɛrɛ kɔni ka ni avion kofɔlen ninnu ma minnu yɛrɛ kɔni jɔlen bɛ Arabie Saoudite jamana kɔnɔna na ni ne bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kan ni n'a carili ani k'aw hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la wali kɔfɛ an b'a fɔ ɲɛna ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma